ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye coup d'état kɛra Gabon i y'a faamuya b'a la Ali Bongo u y'a bɔ a place la mɔgɔ caman bɛ ka nisɔndiya an b'a f'u ye k'u kana nisɔndiya fɔlɔ dɛ voilà u kana kɔntan fɔlɔ kunnafoni dɔw bɔra ka bin an bɛna an da don o la parce que depuis kunu coup d'état in bɛ kɛ waati min na i y'a faamuya b'a la a y'a sɔrɔ ne ma vidéo kɛ daminɛ coup d'état in kɛra 5h du matin de Afrique 5h du matin i y'a faamuya b'a la ne bɔra a bɛɛ kalama mais ma sɔn k'an da don a la parce que anw ye mɔgɔbaw de ye mɔgɔw bɛ an lamɛn mɔgɔw bɛ an fɛ i y'a faamuya b'a la n'i taara i da don ko dɔ la k'a sɔrɔ i ma ko in sɛgɛsɛgɛ ka ɲa i y'a faamuya b'a la i bɛ panko fila kɛ c'est pour ça que anw y'an hakili sigi ka jateminɛ kɛ i y'a faamuya b'a la an ye voilà kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ waati min na an bɛ sɔrɔ ka na an da don a la min ye Gabon coup d'état ye aw kana nisɔndiya fɔlɔ dɛ fɛn in labɛnna de an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye général Salifou Traoré n'o tun ye IBK ka ministre de sécurité ye bolo dara kan an bɛ waati min na komi bi a bɛ kaso bonba la an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin Asimi y'a fɔ a y'a kɛ ne y'a fɔ yan ko an ka sariya sunba min sanzitɔ filɛ nin ye an ka constitution min yɛlɛmatɔ filɛ nin ye n ko mɔgɔ tɛ to yen tuguni mɔgɔ fɛn fɛn ye faso nafolo buruja i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an bɛ don min na komi bi min ye général Salifou Traoré cɛ kelen min tun bɛ ka gazi ci maliyɛnw na cɛ kelen min tun bɛ ka y'a faamuya b'a la mugu ci maliyɛnw na i y'a faamuya wari kosɔn Asimi ninnu y'a minɛ bi k'a fili fo kaso bonba la an bɛ dugawu k'i ye ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i ti minɛ ala k'a nɔgɔya i y'a faamuya n'an bɔra yen nɔ Ibrahim Traoré a ye Mali dusu suma ka wali ɲuman dɔn ta ka Mali sɛgɛrɛ n'o ye Burkina président Ibrahim Traoré an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Niger fana n ka cɛ olu bɛ ka taa 150 à l'heure n ka cɛ vitesse b'olu bolo a ka bon hakili ma Alassane Dramane Ouattara dara wulila a ye molobaliya ta ka Nigériens sɛgɛrɛ o fana wulila k'u jɔ dɛ Alassane ko mercenaires bɔ ale bolo ale tɛna Niger to yen fo k'ale ka Niger kɛlɛ de ka Tchani bɔ fanga la ka Bazoum sɛgɛn a nɔkɔrɔ la Niger ko mɔgɔ fɛn fɛn de ye Ivoirien ye i y'a faamuya Ivoirien nationalité bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo à partir de hier a si sen tɛ don Niger tuguni an bɛna an da don o la ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɔra yen nɔ min ye jigitugu masa ye tuguni Asimi Goïta i y'a faamuya b'a la a ye min ye commissariat polisiso 40 i y'a faamuya b'a la o de bɛna fara kɔrɔlenw kan polisiso 40 commissariat 40 o de bɛna fara i y'a faamuya b'a la polisiso tɔw kan walasa lakana bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na polisiso 40 o de bɛna fara i y'a faamuya la polisiso tɔw kan comment ça s'appelle Moti ninnu fan bɛɛ polisiso 40 bɛna fara o kan polisiso tɛ yɔrɔ minnu na polisiso bɛna sigi a yɔrɔ bɛɛ la walasa lakana bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na ka Asimi Goïta k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ni waati man ta an tɛgɛ ma faso kumasuluden Buba Fane di Buba Sumaworo an b'ale cancan yan kosɛbɛ ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musow ka musow fo mɔgɔbaw ka mɔgɔba musobaw ka musoba n'o ye Batuli Ɲange fantanw dɛmɛbaga fantanw jigi tugubaga fantanw nanibaga Batuli Ɲange ala ko k'ale bɛ mɔgɔ min fɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan a ye wari di mɔgɔ min ma i y'a faamuya b'a la n'a tigilamɔgɔ n'a bɛ ka a ka wari tila ani fantanw cɛ ni fantanw bɛ k'a ka wari dun k'ale b'o tigilamɔgɔ de fɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan ala bɛ wari di mɔgɔ caman ma a tɛ hinɛ i y'a faamuya a tɛ jagabɔ a tɛ hinɛ fantanw na ala ye wari di Batuli ma a bɛ hinɛ fantanw na a bɛ jagabɔ a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo grâce à Buba Fane ne ye Batuli kanu parce que Buba Fane dangaden mana don ko o ko la ala tɛ barika don o la Batuli an bɛ e tɔgɔ fɔ ka taa diɲɛ dugukolo meleke i ka ɲumanya an bɛ tila ka yira maliyɛndenw na ne balimaw an ka Batuli lajɛ dɛ bankoni na a y'a lajɛ Maliba bisansi Amika bisansi an cira yɛrɛ la ala ka tile yɛrɛ la ala ka tile ka yɛrɛ d'a ma an bɛ hɛrɛ min kɛnɛ kan n'o ye association Ambiko an ka foli b'u ye
an ka tanu an b'u tanu u bɛna baara ɲuman min kɛ nin ye nin tɛ Bankɔni dɔrɔn de komi un bɛɛ de ka baara ye nin an b'u fo bi an b'u fo sini jama silamɛw fɛn fɛn se a yɛrɛ siya a bɛɛ bisimila ala ka a kun tɛ hɛrɛ la a to b'a ka sala na sɛmɛ jama an b'aw fo n bɛ ala jɔn yan ni tun ye Bankɔni ye Baculi n'a ka mɔgɔw tun bɛ yen ɲama fɛn fɛn tun bɛ yen o y'a bɛɛ cɛ a bɛ ka fantanw furakɛ a bɛ ka kɛnɛya lase fantanw ma parce que ɲama ye bana de ye Baculi bɛ ka ɲama cɛ ka bɔ fantanw da la ka tila ka fonse dingɛw labɔ Baculi an ka foli bɛ ye président musow tɛmɛna yan i y'a faamuya b'a la k'anw ka nafolo ka fusugu président musow tɛmɛna yan centaine de milliards k'a bɛɛ don dulɔ la i bɛ ka muso minɛna dulɔ sanyɔrɔ la dulɔ buteli kelen 1 million et quelque Baculi bɛ ka wari sɔrɔ bi i y'a faamuya b'a la a bɛ ka fantanw jigi tugu a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ ayiwa Baculi n'i sara k'i to nin sira in kan i bɛ don alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nafolo sɔrɔ k'a di fantanw ma walahi ala bɛ k'i fɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an sigi kun o ye Ali Bongo n'o ye Ali Bɔnbɔ Gabon coup d'état nka cɛ aw kana kontan dɛ walahi baara in ma tila fɔlɔ dɛ mɔgɔ si kana nisɔndiya ni Gabon coup d'état ye fɔlɔ parce que janfa de bɛ ko in kɔnɔ an bɛna o dalilu di aw ma Gabon coup d'état a labɛnna faransɛw de fɛ an y'o dalilu de sɔrɔ fɔlɔ an y'o kunnafoni de sɔrɔ fɔlɔ coup d'état min kɛra Gabon a janfa labɛnna faransɛw de fɛ parce que min ye Ali Bɔnbɔn i y'a faamuya b'a la a tun murutila faransɛw bolo a tun y'a tɛgɛ bɔ faransɛw bolo a tun ye faransɛw janfa n'i ye faransɛw janfa a man t'u ye dɛ Niger bɛ ka b'u bolo Mali bɛ ka b'u bolo Burkina bɛ ka b'u bolo Gabon fana bɛ ka b'u bolo o ma bɛn faransɛw ma coup d'état min kɛra u nɔ b'a la u sen b'a la parce que hali ni ye Macron kumacogo jateminɛ olu b'a condamné mais o m'a fɔ ko cɛkɔrɔba ka segin fanga la dɛ o m'o fɔ dɛ or que Niger ta u bɛ k'a fɔ ko Bazoum ka segin fanga la mais Gabon ta a ma fɔ k'a ka segin dɛ k'olu b'a condamné hali a fɔcogo yɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ ko in dugu ma Ali Bɔnbɔn ale tun y'a bolo bɔ faransɛw bolo i y'a faamuya b'a la ka taa pays anglophone dɔ bɛ yen nɔ ko comment ça s'appelle Commonwealth o dugu in tɔgɔ de ko Commonwealth Ali Bongo tun taara o jamana de kɔnɔ k'a tɛgɛ di olu ma i y'a faamuya b'a la k'a bɛna anglais o de bɛna fɔ Gabon jamana ka faransɛ tɛ fɔ yen tuguni Gabonais bɛɛ bɛna kuma i y'a faamuya b'a la anglais de la olu tɛ faransi fɛ bi o tɛ faransi fɛ sini wa faransɛ kan o yɛrɛ tɛna fɔ Gabon kɔnɔ tuguni Ali Bongo tun y'o sira min ta o ma bɛn Macron n'a ka mɔgɔ ma ko depuis Ali Bongo ma wolo ko faransɛ bɛ ka fɔ Gabon Ali Bongo yɛrɛ fa tɛmɛna n'o ye comment ça s'appelle n ɲinɛna cɛkɔrɔba yɛrɛ tɔgɔ kɔ ko Ali Bongo fa tɛmɛna o y'a si kɛ ka faransɛ de fɔ Gabon wa Gabonais bɛɛ tun bɛ faransɛ de fɔ ko Ali Bɔnbɔn ko o bɛ se ka na a fɔ ko faransɛ tɛ fɔ Gabon cogo jumɛn i y'a faamuya b'a la o fɔra ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ in de la i y'a faamuya b'a la faransɛw y'u ka janfa labɛn ni Gabon fana sera ka b'u bolo i y'a faamuya b'a la u y'u tɛgɛ bɔlen Afiriki ko bɛɛ la parce que o bɛ hɛrɛ min sɔrɔ Gabon fana a ka bon hakili ma Niger bɛ ka b'u bolo Mali bɔr'u bolo Burkina bɔr'u bolo Guinée bɔr'u bolo Gabon fana tun bɛna b'u bolo i y'a faamuya b'a la o ye Ali Bɔnbɔn o y'ale bɔ a place la i y'a faamuya ko in labɛnna ten o de la a ka garde n'o ye général ye olu y'a minɛ bon yanni a ka minɛ général wo ani opposant min taara élection na o olu bɛɛ tun bɛ faransi kɔnɔ yan an bɛna o dalilu di aw ma c'est pour cela que mɔgɔw bɛ a ka fɛn ɲininka ani cɛ min taara campagne na ani cɛ min ye élection kɛ a bɛ hakɛ to dɛ ani cɛ min ye élection kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ɲininka k'a tun bɛ faransi yan ko in labɛnna de an bɛna o dalilu di aw ma. Hors de ça, on verra ce qu'on va voir. Secondo, ça doit être déclaré vainqueur. En dehors de ça, on verra ce qu'on va voir. Il n'y a pas les observateurs, ça vous inquiète? Non, les observateurs, ça ne m'inquiète pas. Les observateurs? Les observateurs, ça ne m'inquiète pas. Parce que j'étais à Paris. J'étais à Bruxelles. J'ai été dans le BRICS. Tous les opérateurs internationaux, tous nos partenaires savent exactement ce qui se passe. Il était à Paris. Il y a une élection qui a tombé Paris. A tombé Europe dugu bɛɛ la.
n bɛ mɔgɔ lasiran dɛ k'a fɔ an balimaw ye ko Gabon ma tila fɔlɔ dɛ mais komi ala de bɛ se ko bɛɛ la a bɛ se ka kɛ o bɛ sanse ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ ni population jɔra i y'a faamuya b'a la o bɛ sira ɲuman ta mais an bɛ waati min na komi bi coup d'état in labɛnna de dɛ ɲɛ tɛ cɛ yɛrɛ tulo la ani min taara élection na n'o ye ko kɔndɔn walima mun ado je sais pas hein o ko k'ale tun bɛ pari a mɔgɔ min e na ala na kira cɛ Asimi ma se pari yan o Asimi ma deli ka se yan mɔgɔ mɔgɔ bɛ na Faransi yan ka sɔrɔ ka taa élection labɛn Afiriki i n'o bɛ bɛn fɛn dɔ de la Ali Bongo tun bɛ fɛ ka Faransi janfa a tun bɛ fɛ ka bɔ Faransi bolo a tun bɛ fɛ ka faransɛkan k'o bali u ka fɔ Gabon kɔnɔna na Macron ko n'an ma nin bɔ yen nin bɛ fɛ k'an janfa de n'an ma nin bɔ yen nin bɛ fɛ k'an janfa de o ni nin bɛnn'a kan ani général min tun bɛ Ali Bongo garder i y'a faamuya b'a la Français ni olu de bɛnn'a kan i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka Ali Bongo ka bɔ a place la Niger coup d'état kɛra bɛɛ b'a dɔn k'o ye faso ko de o bɔra jamana kɔnɔdenw dusukun de la i m'a ye Macron ko min ye Bazoum ye k'a ka segin fanga la k'olu tɛ jɛnɛ abada i y'a faamuya b'a la ko putisiw ka to Niger kun na mais Ali Bongo ta a m'o fɔ dɛ Ali Bongo ta Macron ma sɔn k'o fɔ abada a m'a fɔ ko Ali Bongo ka segin fanga la a m'a fɔ k'a b'a ka sɔrɔsiw bila ka taa Gabon a ma foyi fɔ u bɔra dɔrɔn ka communiqué kɛ k'olu tɛ coup d'état dɛmɛ k'olu bɛ coup d'état contre la à part ça kuma wɛrɛ foyi ma fɔ voilà hakili kan ka tɔ faamuya n'an bɛ taa fana an bɛ se mɔgɔ si kana nisɔndiya ni ko in ye fɔlɔ janfa b'a dugu ma ko labɛnnen don i y'a faamuya b'a la parce que Ali Bongo tun bɛ fɛ ka bɔ tubabuw bolo i y'a faamuya b'a la ka tugu anglais-phoniw kɔ i y'a faamuya b'a la ka anglais-kan ni fɛnw olu ka fɔ a ka jamana kɔnɔ parce que a tigɛra tubabuw la bon n'i dun ko k'i bɛ tubabukan bali jamana fɛn o fɛn na u yɛrɛ b'a dɔn ko e bɔtɔla don olu tɛgɛ kɔnɔ ni olu ka kan tɛ ka fɔ yɔrɔ la i y'a faamuya e bɛ fɛ ka bɔ olu tɛgɛ de kɔnɔ c'est pour cela que ko cɛ yɛrɛ y'a fɔ dɛ k'ale tun bɛ pari yan mɔgɔw b'a ɲininka ko est-ce que ko n'a kɛra cogo dɔ la ko mɔgɔw tɛna Faransi ni fɛn ninnu tɛna a bɔ fanga ko non k'ale n'o bɛnn'a kan de k'ale tun bɛ pari a tun bɛ Bruxelles a tun bɛ fan bɛɛ fɛ Europe dugu bɛɛ k'a n'u bɛɛ bɛnna kan u bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuya cɛ yɛrɛ dabara de bɛ k'a fɔ k'a fɔ an balimaw ye mɔgɔ si kana nisɔndiya ni Gabon ka coup d'état in fɔlɔ a bɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la ni jamana kɔnɔdenw wulila k'u jɔ k'u mago bɛ changement la ko Mali ta cogo o bɛ se ka sira ɲuman ta mais ni jamana kɔnɔdenw ma wuli janfa bɛ ko in kɔrɔ a tɛ komi Mali coup d'état Gabon coup d'état tɛ komi Mali ta a tɛ komi Niger ta a tɛ komi Burkina ta nin ye ko labɛnnen de ye voilà k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na général Salifu Tarawele an bɛ don min na komi bi Asimi ninnu y'a minɛ i y'a faamuya b'a la k'a bila kaso bonba la général Salifu Tarawele tun ye jɔn ye IBK ka ministre kɔrɔ don ministre de sécurité n'aw hakili b'a la ale de ye gazi ci Sumayila Sise la ka gazi ci Cɛbilen Daramɛ ninnu na ka gazi ci Mamadu Hawa Gassama ninnu na ka gazi ci bɛɛ la ni Salifu général Salifu Keita Tarawele kelen kelen mɔgɔ ma to Mali kɔnɔ a ma min bugɔ mɔgɔ ma to Mali kɔnɔ a ma gazi ci min na mɔgɔ ma to Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ma min kun ma solo ale tun bolo ko diɲɛ tɛ c'est à dire que diɲɛ tɛ yɛlɛma quoi ale tun bolo diɲɛ bɛ to bolo kelen de kan alhamdulilayi rabil alamin nkalon kɔ filɛ nin ye général Salifu Tarawele a bɛ kaso bonba la cɛ in dimi min tun bɛ ne la a ka bon hakili ma wa k'a to ministre de sécurité ya la n'u ye wari suɲɛ a ka bon hakili ma nin cɛ in ani Musa Jawara cɛ ninnu ye wari sɔrɔ i bɛ ka tile la dɛ général Salifu Tarawele ani Musa Jawara ninnu ye wari sɔrɔ i bɛ ka tile la a ka bon hakili ma mais nkalon kɔ ta tiɲɛ ni halake ni malo don général Salifu Tarawele ninnu o ye faso nafolo dun u bolo n'u senw ye bi o bɛ kaso bonba la n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan aw tun tɛ taa kaso la n'aw tun ye maliyɛndenw ka lakana n'u ka baarako n'u ka kɛnɛyako sabati aw tun tɛ taa kaso la mais aw filɛ nin ye ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ ni général Salifu Tarawele denw ɲininkara bi k'aw fa bɛ min u b'a fɔ ko fa bɛ kaso la ni mɔgɔw y'u ɲininka mun de y'aw faw lase kaso la dɔw b'a fɔ k'o ye faso nafolo kɛ suɲɛ
ala k'an kisi jugu sago denya ma bilahi i bɛ fitinin min sɔrɔ ala minɛ n'o ye kana wali fɛn ta ka fara i ta kan jamana bɛɛ ka nafolo e kelen k'o ta k'i b'i denw ka avenir dilan n'a ye nka cɛ kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ min ye général Salifu Tarawele a bɛ kaso bonba la an bɛ don min na komi bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de don min na fanga tun bɛ général Salifu Tarawele ninnu bolo u ma miiri ni anw ka lakana ye u ma miiri ni anw ka kɛnɛya ye u ma miiri ni anw ka baarako ye n'an bɔra ko an b'an ka hakɛ ɲini Salifu bɛ gazi ci anw na Salifu bɛ kisɛ ci anw na Salifu y'a faamuya b'a la a bɛ k'an ka nafolo buruja général Salifu Tarawele a kɔ filɛ nin ye kaso an y'a fɔ yan an ka sariya sunba min pasera an ka constitution kura min dilanna hinɛ tɛ yen tuguni Asimi bɛ zone den bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kari kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que maliyɛndenw ka laɲini don a bɛɛ tagatɔ don kaso la a bɛɛ mɔgɔ fɛn fɛn faso nafolo buruju a bɛɛ bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ parce que Asimi fa ma sonyɛni kɛ Asimi ba ma sonyɛni kɛ Asimi ma Mali nafolo buruju maliyɛndenw ko fɛn fɛn Asimi b'o de kɛ wa o de bɛ barika don Asimi fɛ ko la général Salifu Tarawele ala kana to i ka bɔ kaso la Soumaïla Cissé ɲɔgɔn mɔgɔba général Salifu Tarawele fɛn ci gazi ci a la cɛbilen Daramɛ ninnu Mamadu Awa Gassama ninnu Imam Diko ninnu nin cɛ in de tun ye ministre de sécurité a ye gazi ci Mali mɔgɔba bɛɛ la k'a bɛɛ humilier k'a bɛɛ lamaloya a tun bolo ko diɲɛ tɛ ban a tun bolo ko fanga tɛ bɔ olu bolo bi a bɛ comment s'appelle kaso bonba la général Salifu Tarawele ala k'i ka kaso kuntala ala k'a janya ala kana to i ka bɔ kaso la ninnu ye wari suɲɛ i bɛ ka tile la ale ni Musa Jawara bilahi n'a da fɔra ye i bɛ t'i kun fɛ ni général Salifu tɛ ko nin dimi min tun bɛ ne la quoi nin dimi min tun bɛ ne la ka bon hakili ma ni minɛna wala ne ye nisɔndiya kɛ a ka bon hakili ma général Salifu Tarawele ala kana to i ka bɔ kaso la banajugu fura ye furajugu ye kafiri den ninnu a y'a bɛɛ kari a kɔnɔ ye ninnu de ye Mali danbe bɔ a la kisɛ dir'u ma k'u ka taa juguw kɛlɛ kisɛ tun bɛ ka ci population de la gazi dir'u ma k'u ka taa juguw kɛlɛ gazi tun bɛ ka ci jamana kɔnɔdenw de la le temps de général Salifu Tarawele i jɔ n ka lajɛ n'a photo bɛ n bolo yan ale de ni mɔgɔ caman t'a dɔn n bɛna photo yira u la n'an bɛ taa n bɛ se Asimi de bɛ yen a fa ma sonyɛni kɛ a ba ma sonyɛni kɛ a b'aw bɛɛ si ka na den tigɛ a b'aw bɛɛ kari kaso la yen a photo tɛ n bolo yan j'espère que mɔgɔ caman b'a dɔn général Salifu Tarawele a y'a gosi ko IBK ka comment s'appelle ministre de sécurité n'i y'a gosi dɔrɔn i b'a ye cɛ juguba don a finnen ko Gawo fatɔ a nɔgɔlen ko Gawo fatɔ a finnen ko Gɔnjigiba walahi ala b'aw bɛɛ malo n'i ye hakɛ miyɛlen dɔrɔn a taara bɛɛ kɛnɛ de ɲini mɔgɔ fɛn fɛn ye maliyɛnw tɔɲɔ e b'i si tɔni kɛ kaso la ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Ibrahim Tarawele n'o ye Burkina président ye ni Ibrahim Tarawele tun ma na tɛ ɲɛnabɔ a ye wali ɲuman dɔn ta ka Mali sɛgɛrɛ Ibrahim Tarawele Américains ye sanction da an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kan i y'a faamuya b'a la Ibrahim Tarawele ye anw ɲɛji cɛ k'an dusu suma kunu i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ Sadio Kamara n'a nɔfɛmɔgɔw a y'u bɛɛ wele Burkina i y'a faamuya b'a la ka tila ka médaille di a bɛɛ ma ka jɔnjɔn di a bɛɛ ma ka wali ɲuman dɔn ta ka anw sɛgɛrɛ ko n'i y'a mɛn Burkina bi ko Sadio Kamara don n'i y'a mɛn ko Burkina i y'a faamuya b'a la comment s'appelle min ye Abdoulaye Maïga ye ko o don n'i y'a mɛn ko Burkina bi min ye Abdoulaye Diop ye i y'a faamuya b'a la ko olu de sababuya la Burkina ye fanga sɔrɔ Burkina ni Mali jɛra i y'a faamuya Burkina bɛ ka lafiya bi a ye wali ɲuman dɔn ta ka Sadio Kamara sɛgɛrɛ ka Abdoulaye Maïga sɛgɛrɛ ka Abdoulaye Diop sɛgɛrɛ i y'a faamuya b'a la ka comment s'appelle cɛ tɔgɔ Bois Jara ninnu k'olu bɛɛ sɛgɛrɛ ani Bagayogo ninnu a ye trophée di nin bɛɛ lajɛlen ma min ye Ibrahim Tarawele a ye trophée di Sadio Kamara ma ka trophée di Abdoulaye Maïga ma ka trophée di Abdoulaye Diop ma ka trophée di Bois Jara ma i y'a faamuya b'a la ka trophée di i y'a faamuya b'a la Adama Bagayogo an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o ni Burkina jɛra coopération Ibrahim Tarawele wali ɲuman dɔn ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka médaille ta ka di a bɛɛ lajɛlen ma ka trophée di a bɛɛ lajɛlen ma ka sanu di a bɛɛ lajɛlen ma nin de ye
y'a faamuya bala silamɛ ye nin de ye mɔgɔ ba ye nin de ye mɔgɔ ɲɛnama ye ni mɔgɔw y'a k'i ye i kan ka dɔn u ye de ni mɔgɔw y'i dɛmɛ wallahi n'i ye se sɔrɔ i kan k'i hakili to o la Ibrahim Traoré ye nin de ta ka an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ an bolo Ibrahim Traoré y'a faamuya bala a ye médaille di a bɛɛ ma ka jɔnjɔn ta k'a di a bɛɛ ma ko n'i y'a mɛn Burkina bi ko Mali sɔrɔdasiw don n'i y'a mɛn Burkina bi i y'a faamuya bala Mali jɔyɔrɔba bɛ u ka lakana n'u ka basigi la Ibrahim Traoré ala ka si ni kɛnɛya d'i ma i y'a faamuya bala ala k'i miɛ Burkina kunna ala kan'a to i y'a faamuya bala i ka Burkina bɛɛ janfa i bɛ sira min kan to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ jama b'a kɔfɛ sanga b'a kɔfɛ alijinɛ b'a kɔfɛ n'i tora nin sira in kan i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a ye ko kɛ Burkina président ma deli ka min kɛ a ka sara a jɛra a kɔ a ma deli ka kɛ Burkina a ka sara a jɛra a kɔ Ibrahim Traoré denmisɛnnin fitinin a ma diɲɛ ye diɲɛma ye ne ka kɔrɔ n'a ye a si tɛ tɛmɛ san 37 kan mais a jɛra a ka président sara kɔ a bɛ k'a ka i y'a faamuya capitaine sara de ta k'a to kɛlɛkɛyɔrɔ la yanni a ka kɛ président ye a tun bɛ sara min ta hali bi a b'o sara kelen ta président sara k'ale tɛ maga o la ko parce que fantan min bɛ Burkina ko ala kelen de b'a da dɔn ko président sara a bɛ don ji la a bɛ don kɛnɛya la a bɛ don lakana la a bɛ don Burkina kunkanko ko la Ibrahim Traoré ala t'i labila ala bɛ nin mɔgɔ sugu ninnu de fɛ ka se sɔrɔ ka sabali se kan ka se sɔrɔ ka hinɛ fantanw na Ibrahim Traoré an bɛ ɲɔgɔn bolo wa a ye Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ a ye trophée d'a bɛɛ ma ka tila ka wale ɲuman dɔn ta ka Mali sɛgɛrɛ i y'a faamuya b'a la ko n'i y'a mɛn Burkina bi ko Mali don n'i y'a mɛn lafiya bɛ Burkina bi ko Mali don ko Sadio Kamara Abdoulaye Diop ninnu a caman caman Buwa Bɔrɛ ninnu a ye médaille d'a bɛɛ ma ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ na Niger min ye Abdramane Tchani a wulila deliko la tuguni bilahi Niger bɛ ka taa 150 à l'heure tantôt olu bolo de depuis olu sigira u taara daminɛ sanfɛ de ka taa daminɛ gɛlɛmaw la ka Faransi ka sɔrɔdasi bɛɛ gɛn ka b'u ka dugukolo sanfɛ ka tila ka média bɛɛ datugu kunu o ye décision wɛrɛ ta o ye décision jumɛn ta Alassane Dramane Ouattara ale ye Macron ka saga de ye ale ye Macron ka jɔn de ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama hali a ma mɛn a tun bɛ Faransi yan k'olu tɛ Niger to yen ko fo k'u ka taa Niger kɛlɛ de ko parce que ko mercenaires b'olu bolo ko bɛ se ka taa Bazoum lasegin fanga la k'ale bɛ ko sugu bɛɛ kɛ Abdramane Tchani ko n'i y'a mɛn a sigira sanfɛ n'i y'a mɛn a bɔnna sanfɛ a sigira a kan de n'i y'a mɛn ko a bɔnna sanfɛ i y'a sigi a kan de mercenaires n'i y'a mɛn k'a bɛ don Niger kɔnɔ walima aw ka sɔrɔdasiw bɛ don Niger kɔnɔ o ye de ni sira bɛ yen a ye sira bɛɛ datugu ka frontière bɛɛ datugu mɔgɔ o mɔgɔ i y'a faamuya b'a la n'i tɔgɔ daminɛ ye a de ye walima ko de e tɛ don Niger kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ i y'a faamuya b'a la n'i tɔgɔ bɛ daminɛ ni C de walima ni i tɔgɔ bɛ daminɛ ni A de Abidjan walima Côte d'Ivoire mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ bɛ daminɛ n'o ye e tɛ don Niger kɔnɔ ni Côte d'Ivoire nationalité b'i bolo i wolola Côte d'Ivoire de e sen tɛ don Niger kɔnɔ à partir de hier o décision taara o sariya taara Ivoirien cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ a si sen tɛ don Niger kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala waati min na Bazoum tun bɛ k'an faw faga duguw tun bɛ ka jɛni ye anw ka sanu tun bɛ ka suɲa hɛrɛ tɛ Niger kɔnɔ Faransi courant bɛɛ bɛ bɔ Niger de mais hali jisuma i k'a sɔrɔ Niger baara don o don Alassane ninnu ma kɛlɛ kɛ walasa Niger population bɛ se ka lafiya cogo min na o don Alassane Dramane Ouattara ninnu ma sɔrɔdasiw dilan o bɛ se ka taa basigi sabati Niger kɔnɔ cogo min na bi Niger wulila ka jugu sago kafiri ala jugu bɔnɛma wolo terroriste mafala jugu sago k'o gɛn ka bɔ Niger kunna Alassane Dramane Ouattara bɛ cɛsiri bɛɛ la k'ale bɛ Faransi sago kɛ ko kafiri ka segin ka na fanga la ye président kura min bɛ bi ko n'i y'a mɛn ko a bɔnna sanfɛ a sigira a kan de Ivoirien yɛrɛ tɛ don Niger kɔnɔ sɔrɔdasi tɛ dɛ Ivoirien fansi wotoro puseraw banangu feerelaw loko feerelaw cɛkɛ feerelaw garaba feerelaw a si sen tɛ don Niger kɔnɔ bana jugu fura ye fura jugu ye n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ a ye to nin sira kan dɛ Abdramane Tchani i y'a faamuya b'a la Ibrahim Traoré Assimi Goïta a ye to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ hali n'aw sara bi aw denw kunnawololen don continuer k'u can
mɔgɔ fɛn fɛn juguya ta ka Niger sɛgɛrɛ bɛrɛ kɛnɛ da sa a bɛɛ kun Abdramane Tchani n'o ye Niger transition président ye kunu communiqué bɔra ka bin Ivoirien si sen tɛ don Niger kɔnɔ tuguni cɛ fɔra muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ en tant que bɛ bɔ Côte d'Ivoire de e sen tɛ don Niger kɔnɔ c'est comme ça bana jugu fɔra fɔra jugu ye n'i ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ n'an bɛ taa fana bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala i ma ye coup d'état bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ Asimi de ye nin sira in daminɛ faso kunna woloden muso ɲuman den n'a donna ko o ko la o bɛ kɛ koba ye n'a donna ko o ko la Ala bɛ barika don a ko la Afiriki bɛɛ bɛ ka tila faransɛw la Asimi de ye nin ko in daminɛ coup d'état kɛra dugu joli la sisan a ka ca dɛ e wa Faransi gouverneur bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa n'Ala na kɛra sɔnna Faransi jɔn bɛ jamana fɛn fɛn kunna a bɛɛ b'a bila hara tɛ miɲɛ Alassane Dramane Ouattara turu bɛna s'i ma hara tɛ miɲɛ Segukaw y'i danga Segukaw y'i danga bilahi turu bɛna s'i ma hara tɛ miɲɛ danga tiɲɛ don Segukaw ye Alassane Dramane Ouattara danga turu bɛ s'a ma hara tɛ miɲɛ n'a m'a bila i y'a faamuya b'a la ni coup d'état ye a b'a bila ni Ala ka masaya ye Ala ye fɛn min kalifa a la a b'a minɛ a la parce que a ye mɔgɔw tɔɲɔ an bɛ 20e siècle kɔnɔ a b'a den filan a mɔden filan ko komi wulu n'a ku ni Macron ko hali k'a bo dun bi a b'a bo dun quelle honte e ka t'i jɔ Faransi Macron n b'i sago kɛ Bazoum bɛ segin fanga la ni Bazoum ma segin fanga la n bɛ marifa ta n balimaw kama quelle honte e bɛ Europe jamana jumɛn de ye n'a bɛ taa kungo fɔ Afiriki n'a bɛ taa balimaw fagali ɲɛɲini Afiriki Europe dugu jumɛn a tɛ yen mais anw de bɛ boli la ninnu kɔ Macron b'i sago kɛ e delila ka Europe dugu dɔ ye ko bɛ taa se e ma k'u b'u balimaw faga walima u bɛ marifa ta u balimaw kama mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ n'i ye hakɛ min a ye berekɛnɛ de ɲini i yɛrɛ jɛɲɔgɔn y'olu bɛɛ faga a ye position d'a bɛɛ ma k'a bɛɛ faga mɔgɔ fɛn fɛn tun kan ka kɛ président Côte d'Ivoire i y'a bɛɛ faga subaga cokɔrɔ bilalen i ni bɛnbaga bɛ bɛn o b'i kun ci k'i da fara Tchani kana to hali u ka wulu ka don Niger fɛn fɛn de c'est que tɔgɔ fɛn fɛn bɛ daminɛ ni se ye tɔgɔ fɛn fɛn bɛ daminɛ ni a ye kana to a ka don Niger kɔnɔ Niger ça appartient des Nigériens c'est comme ça bana jugu fura jugu fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ n'aw tun farala Asimi kan alhamdulilahi rabbil alamin aw tun bɛ mɔgɔ tun bɛ k'aw fɛ bi danbe ka bon ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛ réfléchir cogo min na quoi danbe ka bon ni wari ye danbe ka bon ni sanu ye tiɲɛ ka bon ni fɛn bɛɛ ye mais u b'u den filan kɔ u mɔden filan a bɛ k'u manipuler komi i y'a faamuya b'a la komi je sais pas quoi k'u yɛlɛma komi ŋɔmi cɛkɔrɔba datibannenw an jugu ye ninnu de ye an bɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn kɔnɔ ninnu de nɔ don mais n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Asimi Goïta ye commissariat polisiso 40 ani kɔ a bɛ n'o de bila Mali fan bɛɛ fɛ ka fara polisiso kɔrɔlenw kan Asimi Goïta polisiso 40 ani kɔ o de bɛna fara polisiso kan polisiso tɛ dugu o dugu la polisiso bɛna taa bila ye walasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na Asimi n'i tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'i tun ma na a tɛ jɔ n'i tun ma na Mali tun tɛ segin a danbe kɔnɔ n'i tun ma na Mali tɛ jɔ jigitugu masa muso ɲuman den hɔrɔn den halala den président depuis n y'a ye don min na san 3 fini kelen monturu kelen samara kelen musuwari kelen ani mɔgɔ si tɛ kelen diɲɛ kɔnɔ jɔn de bɛ yen ni diɲɛ man di ye jɔn de bɛ yen n'i tɛ bɛn diɲɛ fɛ mais nin ye nin bɛɛ to ye faso kama Asimi Goïta ka nin bɛɛ to ye Mali kama a tɛ fini ɲɛnama dun a tɛ dumuni duman dun a tɛ si siyɔrɔ ɲuman na a fa banana Mali kɔnɔ ka tila ka sa Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ se b'a ye k'a fa bila ka taa fɔ Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na ka taa furakɛ ye mais a ye nin bɛɛ to ye faso kama maliyɛndenw bɛ se ka dusu ta i y'a faamuya b'a la ka furakɛli kɛ Mali kɔnɔ cogo min na maliyɛndenw bɛ se ka dusu ta ka to Mali kɔnɔ cogo min na i y'a faamuya b'a la a bɛ k'o de kɛ jigitugu masa polisiso 40 ani kɔ a bɛ n'o de sigi Mali fan bɛɛ fɛ yanni bi ka se position caman de bɛ yen mais caman bɛna fara kan tuguni walasa an fa n'an baw bɛ se ka lafiya cogo min na walasa bingali bɛ se ka dabila cogo min na walasa maliyɛndenw bɛ se ka sunɔgɔ ka fɛɛrɛ cogo min na polisiso 40 ani kɔ o de bɛna fara polisiso tɔw kan Asimi ni tun ma na tɛ ɲɛnabɔ waati min na sanction bɛ an kan waati min na an ka wariw bolo kelen don waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan a bɛ ka dɔ bɔ a yɛrɛ ka sara la ka don lakana la jigitugu masa
n'an bɛ taa an bɛ se foyi min ko diya ni anw ye ni nin tɛ n'i tun bɛ sira jugu kan bilahi n'an tun tugur'i kɔ o kɔrɔ b'a jira ko an t'an fa den ye an t'an ba den ye mɛ an bɛ tiɲɛ de fɛ wa an bɛ tiɲɛ de kɔ n'i ye tiɲɛ bila an b'i bila n'i ye tiɲɛ bila anw b'i bila Asimi i ɲɔgɔn mana diɲɛ kɔnɔ Mali tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ don o don Poutine bɛ vɛsi don don o don Poutine bɛ fini kura don don o don Poutine bɛ changer mais Asimi hali ka baara bi le barbi là hali k'a peɲi hali k'a labɛn a t'an t'a bolo Ala ni Mali hami bolo Ala ni Mali hami bolo fini tɛ don bonbonsi tɛ labɛn parfum tɛ fiyɛ foyi faso kanu kosɔn Ala t'i labila ewa i donna ko ko la Ala bɛ barika da ko la coup d'état de y'a daminɛ Afrique bɛɛ bɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ bi grâce à toi Asimi Goïta Ala ka sini kɛnɛ d'i ma i jɔ n ka heure lajɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Buba Sumaworo de Buba Fane ne y'o de fɔ k'an bɛ waatinin kɛ e kan faso kumasulu den baso kumasulu den min ka wolo kɛra fu ye a yɛrɛ wolofa de y'a fɔ ko wolokun t'a la ko depuis a wolola don min na ni bi cɛ a ma nafa lase olu ma Buba Fane de Buba Sumaworo o de sigilen b'a wanzɛrɛn kan i y'a faamuya b'a la k'ale bɛ Mali jɔ ka to kɔfɛ a kuma o kuma fɛn bɛɛ bɛ to ne de ta la ne ye kuma fɛn fɛn fɔ a labanna ne ta la ne ye kuma fɛn fɛn fɔ Ala y'o tiɲɛ bange e ni Ala na kira cɛ e m'a fɔ yan ko Buwa tɛ bila ko Buwa t'a bila Buwa m'a bila aw ma kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ ko Buwa t'a bila e ma kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ ko e sen tɛ bɔ Mali kɔnɔ ko e bɛ sa Mali kɔnɔ bi bɛ min Buba Fane di Buba Sumaworo Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛmɛ Ala ka nɔgɔya i tɛ se ka Mali jɔ k'i to kɔfɛ bibi in na Mali bɛ jɔ i y'a faamuya b'a la ni danbe de Mali bɛ jɔ ni hɔrɔnya de Mali bɛ jɔ ni kɛwale de kɛwale t'e la danbe t'e la mɔgɔ t'i fɛ mɔgɔ t'i lamɛn mɔgɔ t'i kɔ e bɛ Mali jɔ ni mun de e wa n'i sara bi a bɛ fɔ k'i banna pewu muso tɛ den tɛ foyi foyi tɛ ne ma ɲɔgɔn den jugu den ye diɲɛ kɔnɔ i bɛ k'i yɛrɛ mago sa ka taa fɛ kodɔnbali saga hɔrɔnkolo nantankolo i ni mɔgɔ fɛn fɛn ye Buwa dɛmɛ i n'a si tɛ kelen ye i ni mɔgɔ fɛn fɛn tugura Buwa kɔ i n'a si tɛ kelen ye a bɛɛ y'a nɛ minɛ parce que solution t'a la ni fanga in tɛ se ka kɛlɛ mais komi e ye saga den de pan pan komi tinɛni i ni bɛnbaga bɛ bɛn Buba Fane di Buba Sumaworo mɔgɔ min sugu ma dɔn ne Mali jɔ i bɛ Mali jɔ ni dabara ya e bɛ se ka Asimi kɛlɛ hali Asimi ka samara bɛ se ka hali Asimi ka wulu bɛ se k'o kɛlɛ a kunun se tun b'i ye n'i tun ye kɛlɛ kɛ o don ka kɛ fantanw fɛ Maliyɛnw tun bɛ danaya da i kan ne t'a dɔn nin bɛ réfléchir cogo min na quoi bagandenba n bɛna nin yir'i la k'i hakili lajigin Maliyɛnw tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke an ka cɛ lajɛ a ka cɛ bɛna min fɔ a y'a lamɛn dɛ ni min ye a kan ka taa yɔrɔ min na fana an b'o fana kɛ dɛ o fana ka fɔ ka bila an tɛ ɲinɛ an ka mɔgɔ si kɔ Mali tɛ ɲinɛ an ka kɛlɛkɛden si kɔ Burkina nana e m'a ye président ye troisième président ye deuil national décrété yan a bɛ deuil national décrété mun na parce que an ka mɔgɔw fatura o bɛɛ ye an ka miiriw la an ka se ka dubabu ta u ye an ka se ka seli u ye mɛ o su don yɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ wa i n'a fɔ jamana tɔw bɛ t'u ta kɛ cogo min na mɛ anw ta tɛ kɛ ten a bɛ dépend an ka su yɛrɛ de tɛna minɛ a bɛ dépend tuma min na a bɛ ni attaque kɛra mɔgɔ caman nana commission na ko su n'a tɛmɛna hakɛ dɔ kan ni transport ma sɔrɔ corps tɛ état la bilen k'a fɔ k'i bɛna n'a ye o donc tu es obligé ka fɛɛrɛ de sɔrɔ sur place ou bien à côté an taara wallahi fo Ala tun k'aw halaki fo Ala tun k'aw kɛ juguw sago ye ni transport ma sɔrɔ o waati kelen ani sungurubaw bɛ Espagne dɔn na miliyari bɛ ka fusugu ye Buba Sumaworo e ma kɛlɛ kɛ nin don sɔrɔsiw su dɔrɔn k'a ta ka taa di u balimaw ma Karimu Keyita ko ni transport ma sɔrɔ président de ye ministre de finance comment ça s'appelle ministre de défense a tun b'o de la mɔgɔ ma deli ka hali mana bɛrɛ bon ka taa kɛ ministre de défense ye an faw sara u suw tolila kungo kɔnɔ u somɔgɔw ɲɛ ma da u balimaw kan e ma kɛlɛ kɛ o don Buba Fane e bɛna mun kɛlɛ kɛ bi e bɛna mun kuma de fɔ ni maliyɛndenw bɛ sɔn la question est là walima e bolo k'an bɛ ka tagama an kunkolo kan walima e bolo k'an bɛ ka réfléchir n'an galaka de ya ni sanu y'a don a don waati jɛ a bɛ kɛ zira ye sanu n'a y'a don waati jɛ a bɛ kɛ zira ye Buba e kumadon tɛmɛna e tun kan ka kɛlɛ kɛ don min na o tɛmɛna se tun bɛ yen don min na e tun bɛ ninnu kɔ n'i tun hinɛra fantanw na n'i tun ye fantanw dɛmɛ bi fantanw tun bɛ tugu e kɔ i ɲɛ t'a la i kɛra gɔn kelen na bila ye
i ni mali tɛ i ni mɔgɔ tɛ faransi foyi i bɛ kaso yɛrɛ de la faransi kɔnɔ hali ka taa buru san n'i bɔra i ka so kɔnɔ i b'i kɔfilɛ i b'i ɲɛfilɛ i kɛra komi prisonnier i yɛrɛ ka kuma ko bâtiment 7 b'i bolo mali kɔnɔ o bâtiment ninnu wuluw de bɛ ka si a kɔnɔ faliw de bɛ ka si a kɔnɔ i b'i kunfɛ tunga la Buba Sumaworo i ɲɔgɔn dangadema wolo mali planète sanfɛ muso tɛ den tɛ nafolo tɛ jama tɛ tɔgɔ tɛ sanga tɛ foyi foyi o de sigilen b'a wuluden kan ko Batuli o de sigilen b'a wanzɛrɛn kan ko Asimi waati min na Asimi bɛ ka mali jɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka kɛ Asimi fɛ hali n'i ye wulu ɲininka bi ko jɔn ye Afiriki président b'a fɔ ko Asimi e bɛ se ka ninnu kɛlɛ e bɛ se ka ninnu kɛlɛ Buba Sumaworo ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya mɔgɔ lankolon hɔrɔnkolon Baso Kumasuluden Karim Keta ko hali an ka sɔrɔsiw su ko ka taa di u balima ma ko moyen tɛ yen waati kelen Karim Keta bɛ ka a tɔgɔ sɛbɛn musow bobara sanfɛ Espagne Karim Keta bɛ k'a ka kulusi bɔ i y'a faamuya b'a la k'a ɲɛfɛla sigi musow bobara la aw k'a hakɛ to kuma n'a fɔ cogo e ma kɛlɛ kɛ o don dɛ bi aw ye baara min tiɲɛ ka kɔlɔlɔ min lase mali ma ka mali danbe bɔ a la Asimi bɛ k'o réparer Asimi bɛ k'o dilan e de da b'a la Asimi man ɲi Asimi k'a bila Bandiagara jeni na yan dugu fɛn fɛn jɛnna aw de y'a jeni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka sa bi aw de ka suw don su fɛn fɛn bɛ ka bɔ bi n ye kali ala la ala min ka bon n ka kali ma a bɛɛ ye aw de ka su ye parce que aw delilankolon de président kolon dɛmɛ ka tugu président ka wari kosɔn o don aw ma miiri ni jamana kɔnɔdenw ka tɔɔrɔ ye Buba Fane de Buba Sumaworo le plus lâche, indigne, malhonnête, Baso Kumasuluden. Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya bilahi e bɛ to panpan na komi tinɛni i ni bɛnbaga bɛ bɛn Faransi kɔnɔ o b'i kun cigi i da fara ka tila ka taa kaso kɛ i ni bɛnbaga bɛ bɛn Faransi yan o b'a sen fili kɔnɔ ka tila ka taa kaso kɛ maliyɛndenw tɔɔrɔlen b'i kɔrɔ cogo min na maliyɛndenw dusu kasilen b'i kɔrɔ cogo min na ni maliyɛndenw y'i ye don o don bilahi o bɛ sɔn k'u yɛrɛ saraka walasa faso bɛ se ka jɔ cogo min na bilahi n ye kali ala la ala min ka bon n ka kali ma maliyɛndenw tɔɔrɔlen bɛ e kɔrɔ cogo min na bilahi ni cɛw cɛ ye e Buba ye yan walahi a b'a yɛrɛ saraka walasa faso bɛ se ka lafiya n den so minnu b'i bolo i yɛrɛ ka kuma ko so 7 a bɛɛ bɛ 16 kɔ ye a bɛɛ bɛ 16 wa ni nafolo b'i bolo mali bankɛ la an b'an tɛgɛ da a bɛɛ kan i ta bɛ kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ zoro de muso tɛ den tɛ foyi foyi ta ni mɔgɔ si tɛ kelen diɲɛ kɔnɔ o de sigilen b'a wanzɛrɛn kan ko Asimi man ɲi e min ka ɲi i fa bɔra k'i lagosi Asimi fa ma deli ka bɔ k'a lagosi Batuli fa ma lagosi Modibo Kone fa ma lagosi réseau in sanfɛ e de fa bɔra k'a fɔ ko nafa ma y'i wolokun na k'i wolo ni bi cɛ k'i ma nafa ɲɛ kabila kɔnɔ i fa de bɔra k'a fɔ Sanbu Fanɛ e bɛna jamana jumɛn jɔ la honte la déception totale n bɛ koda e ka garankɛ ma min da ba wolo kan ma mara bali mara mɔgɔ siri tigɛlen dangadenkuntigi Petit Gemba ninnu ye Buwa dɛmɛ yan k'u ka wari minɛ k'a bila u kun Buwa sara u y'u dabɔ Maliko la Sidiki Jabate ninnu ye Buwa ka wari minɛ k'a bila o kun yan waati min na faso bɛ ka jɛni ninnu bɛɛ tugura Buwa kɔ yan Buwa sara i y'a faamuya bɔ la u y'u dabɔ Maliko la parce que maliyɛnw tigɛlen b'u la u bɛɛ y'u dabɔ Maliko la parce que u ɲugun bɛ maliyɛnw bɛɛ la e ma miiri komi olu e ma hakili sɔrɔ komi olu kilaba ninnu filɛ Buwa tile la o tun bɛ kulusi b'u la k'u bobara kolonden yira mɔgɔw la olu bɛɛ y'u dabɔ a la bi parce que olu kunkolo bɛ yen olu ye duwawudenw de mais e dangaden fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ continue i ka Asimi dɔgɔya continue i ka Mali dɔgɔya continue i ka Côte d'Ivoire Faransi ninnu dɛmɛ Mali kan bilahi dɔ b'i minɛ i y'a faamuya k'i kan kari i y'a faamuya ka tila k'i fili fɔsɛ dingɛ kɔnɔ yan k'a firi mɔgɔ langolo ne bɛ Faransi yan mɔgɔ minnu b'u to Faransi kɔnɔ yan ka Faransi lagosi an bɛna u ka deso di Makɔrɔ ma an bɛna u minɛ dɛ u bɛna taa Mali la dɛ Asimi yɛrɛ Faransi jɔ dɛ pititi patata Asimi tɔɔrɔ lase tunkarankow ma non c'est pas la peine hali ni tila video la sa mɔgɔ de bɛ n wele cɛ nin to ye mɔgɔ min banna faso la o ɲɔgɔn dangaden bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min banna yɛrɛ la o ɲɔgɔn dangaden tɛ diɲɛ kɔnɔ Buba Sumaworo kɛra banyɛrɛ ye mɔgɔ min banna yɛrɛ la a ɲɔgɔn dangaden ma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya hali n'an sara ka kunu e tɛ don da la hali n'an sara ka kunu e tɛ ciga ci
ala ma foyi nɔgɔya ni ye diɲɛ kɔnɔ ka tugu président kɔ yan a fa ma lafiya ka tugu ministre kɔ yan a fa ma lafiya ka tugu balontannabaw kɔ yan a somɔgɔ si ma hɛrɛ sɔrɔ hali ni e donna arijinɛ kɔnɔ i bɛ boli ka bɔ arijinɛ kɔnɔ ka taa kari jahanama kɔnɔ parce que e ye si juguden de voilà n bɛ aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ an bɛ nin yɔrɔnin k'a la k'a yira aw la k'a fɔ Gabon coup d'état janfa don janfa in labɛnna Faransi de fɛ parce que Ali Bongo a tun bɛ fɛ ka Faransi janfa a tun bɛ fɛ ka tɛgɛ bɔ Faransi bolo ka taa tɛgɛ di pays anglophones ma a tun bɛ fɛ ka faransɛkan k'o bali Gabon kɔnɔ i y'a faamuya b'a la faransɛkan kana fɔ Gabon kɔnɔ tuguni anglais de ka fɔ Gabon i y'a faamuya b'a la hali a minɛlen min filɛ nin ye a bɛ ka anglais de wele k'u kana dɛmɛ o ye preuve ye dɛ Gabon coup d'état kana nisɔndiya n'a ye fɔlɔ Ali Bongo, a lamɛn a bɛ kuma anglais de la. President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have, all of them, to tell them to make noise, For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere. Voilà, an b'a lajɔ pour que vidéo kana janya a minɛlen min filɛ nin ye a ma kuma français la dɛ a kumana anglais de la ja Ali Bongo tun bɛ fɛ ka a tɛgɛ bɔ tubabu de bolo ka taa tɛgɛ di pays anglophones ma o de ma bɛn Faransi ma o ye janfa sira kɔ kan ka bɔ fanga la parce que an ɲɛ b'a la Niger tilala o la Mali tilala o la Burkina tilala o la ni Gabon fana farala o kan o kɛlen ye su ye. Il y a famille voilà opposant belebeleba min tun bɛ n'a ni Ali Bongo taara comment ça s'appelle élection na an y'a mɛn dɛ kunnafoniw sa vérifié ko o tun bɛ Faransi yan o ni général min y'a minɛ a ka garde corps min y'a minɛ ko ni Faransi de bɛnna kan ka Ali Bongo bɔ yen parce que a tun bɛ fɛ ka k'a yɛrɛ ye a tun bɛ fɛ ka k'a yɛrɛ ye o kunnafoniw bɛ sen na fɔlɔ i ma ye coup d'état bɛ kɛ kunun ne tun bɛ nin kɛnɛ kelen kan man da don a la. Parce que on y a la mɔgɔbaw de an t'an da don ko lankolonna ten coup d'état bɛ kɛ kunun ne bɔra kalama depuis ma vidéo kɛ mais man da don a la parce que hali ni ye ko in kɛcogo jate minɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ internetiw tigɛra fon bɛɛ tigɛra jabi cɛ binnen Macron m'a fɔ k'a ka segin fanga la o k'a b'a la don o don ko Bazoum ka segin fanga la n'an bɛ taa an bɛ se a ye ko in ta ni hakili ye fɔlɔ aw kana a y'a ta ni hakili ye a bɛ se ka kɛ o bɛ changer dɛ. A bɛ se ka kɛ o bɛ sira minɛ ni population y'a nin da yɛlɛma ka changement kan a bɛ se ka kɛ o bɛ tɛgɛ bɔ Faransi bolo ka sira ɲuman ta mais an bɛ waati min na komi bi ŋunuŋunukan min bɛ yen Faransi de ko in labɛn dɛ Faransi de ko in labɛn hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Ala ka bi nɔgɔya Zeska Mete n ka foli b'i ye comment ça s'appelle Ahmed Soumare k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ka foli b'aw bɛɛ ye ka tila ka ɲini aw fɛ a y'a partager maximum a ka se bɛɛ lajɛlen ma. A b'a bila groupe kɔnɔ a b'a bila fan bɛɛ fɛ Ala ka si ni kɛnɛya di Asimi ma Ala ka si ni kɛnɛya di Sogɛli ma Ala ka si ni kɛnɛya di Sadio Kamara ma Ala ka si ni kɛnɛya di Baculi Ɲangi ma Ala ka si ni kɛnɛya di anw yɛrɛ kanubagaw ma mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'u bɛ kɛri bila ka commentaire bila ka an dɛmɛ an ka baara la Ala k'an jɛlen to Ala kana jɛ k'an di diɲɛ ma Ala kana kɛ jugu sago ye Ala kana to an ka nin sira in bila n'an tora nin sira in kan il y a des bonheurs, il y a des l'honneur. Hari arjine a bɛ sɔrɔ k'an to nin sira in kan bilahi n'an tora tiɲɛ kɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ kɔnɔ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalaam.